Fla TV filɛ bawo an ka foli ni waleɲuman dɔ bɛ ka lase aw ma aw minnu bɛ n'a deli bɛ nin jɛmukan in na sa dɔgɔkun o dɔgɔkun ani maaw b'i sigi maa minnu bɛ jɔyɔrɔw la jɔyɔrɔ minnu bɛ se ka kɛ dilanli ye Mali jamana ma interview la semaine na dɔgɔkun sigi dɔgɔkun baro bi an sera maa min ma o ye Mahamadu Juwara cakɛda min sigilen don ni a bɛ wele ko mission d'appui à la réconciliation nationale a cɔrɔɲɔgɔn kɔnɔ ye marni an sera ale de ma ka se ka cakɛda in yɛrɛ kunkanko dɔn baaraw minnu kan ka boloda a fɛ k'olu dɔn a sigi ni bi cɛ senkan a ka taabolow ye jumɛnw ni jumɛnw ye baaraw minnu kɛra a fɛ fana ani Mahamadu Juwara cakɛda ɲɛmaa bɛna kuma ɲɔgɔnya boli o de kan an bɛ a fɔ Mahamadu Juwara ye ko ani ɲankuma y'an bisimila a diyara an ye an b'a fɛ ka cakɛda in ni o ye mission d'appui à la réconciliation nationale ye mun de don i bɛ se ka ɲɛfɔ malidenw ye cogo min walasa ka faamu. Ayiwa i ni ce i ka ɲininkali la n bɛ foli lase Sherifla TV ɲɛmaaw ani yɛrɛ n'i ka équipe ma ani maa o maa bɛ k'an filɛ walima k'an lamɛn k'a fɔ ko mission d'appui à la réconciliation ye cakɛda mun sigira Mali gouvernement fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la premier ministre ani ministre de la réconciliation walasa ka se ka ministère de la réconciliation madɛmɛ ka bɛnɲɔgɔnya sabati jamana kɔnɔ ka basigi sabati jamana kɔnɔ ka bɛn ɲini ka a sinsin jamana kɔnɔ gɛlɛya caman de ye jamana sɔrɔ depuis an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta fo ka na se bi ma o gɛlɛya ninnu n'i y'a ta rébellion b'a la révolte b'a la coup d'état b'a la fɛn caman kɛra minnu y'a yira k'a fɔ ko malidenw ko caman kan yɔrɔ caman na u ma bɛn kunkilenna kelen kan ani hakilina kelen kan jamana taabolo la o fɔɲɔgɔnkɔ ninnu kɛra sababu ye ka na ni fitinɛw ye ka na ni gɛlɛyaw ye san 2012 ko nana gɛlɛya ka se hakɛ dɔ ma bɛɛ y'a nɔ ye jamana kɔnɔ donc o de kama IBK ka gouvernement fɔlɔ la a ye ministère de la réconciliation sigi o ministère de la réconciliation ye baara kɛ fo ka se waati dɔ ma san 2017 premier ministre mun tun bɛ yen a waati c'était Abdoulaye Idrissa Maïga o y'a ŋaniya ka mission d'appui à la réconciliation sigi donc o mission in bɛ ministère de la réconciliation de dɛmɛ maintenant mission sigi cogo la laɲini kɛra ka maa damadɔw sɔrɔ a kɔnɔ ka maa sugu dɔw sɔrɔ a kɔnɔ maa minnu lamɛnnen don jamana kɔnɔ minnu lamɛnnen don sigidaw la ni ka bonya bɛ mɔgɔw yɔrɔ wa barika b'u ka kuma la mɔgɔw b'u lamɛn mɔgɔw bɛ ko to u t'a la o maa sugu caman bɛ yen minnu tɛ fonctionnaire ye n'i ko k'i b'a kɛ direction nationale walima direction régionale ye i tɛ se k'a tigilamɔgɔw sɔrɔ dɔw bɛ retraite la dɔw ma taa tubabukalan na dɔw yɛrɛ ye kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ye u tɛ fonctionnaire ye donc o bɛɛ mana fara ɲɔgɔn kan dugutigilakaw b'a la alimamiw b'a la donc maa minnu tɛ état ka service la classiquement comme baara kɛrɛnkɛrɛnnen don fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw de bɛ se ka kɛ sababu ye ka maaw sɔrɔ maa minnu bɛ se k'a baara kɛ. Ayiwa mission d'appui à la réconciliation nationale an y'a sigi cogow faamu nka a yɛrɛ sigi ni bi cɛ a sera ka wulikajɔw minnu kɛ i bɛ se k'i da don olu dɔw la. Depuis ne yɛrɛ nana ka se sisan ma an ye jaabi minnu sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an nalen an nana bɛn ni gɛlɛya caman ye an bɛ se k'a fɔ an ka jaabiw résultats bɛ sɔrɔ sigiyɔrɔma 3 ɲɔgɔn na fɔlɔ kɛlɛ minnu n'an sera k'an da don o la ala barika la ala y'an dɛmɛ an ka se k'olu ban olu bɛ yen par exemple dossier dɔ bɛ yen an nalen an nana sɔrɔ a bɛ yan nɔ kɛlɛ min don a bɛ sen na depuis san 20 a dossier taara circuit judiciaire la ka taa fɔ cour suprême na siɲɛ 3 kiiri bulon na mɔgɔ minnu donna kaso la ka ca ni mɔgɔ 100 ye dɔw yɛrɛ jenina ka k'u jeni k'u ban pewu i b'a fɔ charbon mais ala barika la anw sera ka a baara kɛ wa a baara kɛra fɛnɛ bɛn sɔrɔla a tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ espace d'interpellation démocratique de dossier bila ka na d'an ma ka d'a kan u ma se ka ɲɛ sɔrɔ a la kiiri sira fɛ. Décembre kalo tile 10 min bɛ kɛ kɛnɛba min bɛ sigi. Voilà donc an taara
kɛlɛ in a kɛra Sikaso mara la bon n tɛ fɛ ka don détail baw la Kayi mara la kɛlɛ tun bɛ yen nɔ fo sigiyɔrɔma 3 an ye wulikajɔ kɛ minnu na kelen mɛnna san 14 bon a yɛrɛ tun bɛna se gɛlɛya dɔw ma mɔgɔw tun bɛna dankari ɲɔgɔn na nka ala barika la an wulila ka wulikajɔw k'a la a bɛnkan sɔrɔla k'a bɛnkan sɛbɛn Sikaso mara kelen na gɛlɛya kɛlɛ dɔ tun bɛ yen fana o fɔ o kɛlɛ fana mɛnna kosɛbɛ siya 2 ni ɲɔgɔn cɛ bon a kɛlɛ in a ka ca ni san 20 ye tiɲɛni caman kɛra la mais ala barika la an ye wulikajɔw kɛ o fana ɲɛ sɔrɔla la kɔrɔnfɛla fɛ Kidal région kɔnɔ Anefif Ashibogo Aguelhok qu'on appelle ça Abeibara yɔrɔ caman bɛ yen kɛlɛ wulila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ marifatigiw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ fo saya kɛra dɔw la yan'an ka bɔ a kalama mais an sera ka wulikajɔw k'a la an ka équipe régionale min bɛ Kidal a ye wulikajɔw kɛ ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ ka bɛn sɔrɔ ka bɛnkan sɛbɛn k'a kɛlɛw ban pewu n'i y'a ta Mopti région na mission ye wulikajɔw kɛ par exemple Jɛnɛ mara la gɛlɛyabaw wulila bɛnkan dɔ sɔrɔla bɛnkan mun sera ka kɛ sababu ye ka ko sabati mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛnkan in segin tun bɛna k'a kan ka da wale jugu dɔw kan nka wulikajɔw kɛra an sera kɛnɛw kan an n'u mɔgɔw kumana an ka équipew n'u kumana wa ala barika la o kɛlɛw fana an sera k'olu éviter k'u ban n'i y'a ta Bayagara fan fɛ n'i y'a ta camancɛ yan fan fɛ Segu région na vraiment yɔrɔ caman na Farabugu ko wulikajɔ caman kɛra la an sera ka kɛlɛw ban kɔsa in na Keɲaba yan fan fɛ bon kɛlɛ caman bɛ wuli orpaillage ko in na c'est à dire que a fɔ damako la bon an ye wulikajɔw k'a la ka se ka kɛlɛw ban donc an bɛ se k'a fɔ bi an ye kɛlɛ minnu ban an nalen ni sisan cɛ walima hali n'u ma ban an sera ka fitinɛ minnu bali en tout cas a ka ca ni 20 ye caman kɛra dɛ n'o bɔra la Bamako yan gɛlɛya caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ syndicats o ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya caman bɛ yen tuma dɔw la fɔɲɔgɔnko bɛ na ɲɔgɔn faamubaliyaw bɛ na mɔgɔw bɛ fitinɛ u bɛ wuli u bɛ grèvew boloda walima ka wale dɔw boloda an bɛ wulikajɔ kɛ ka s'u ma an n'u bɛ kumaɲɔgɔnyaw kɛ walasa kow bɛ se ka nɔgɔya bɛn ka se ka sɔrɔ hakiliw ka se ka ɲɔgɔn nasɔrɔ ka da kan an tɛ ministère wɛrɛ ka baara kɛ a place la ayi an ka baara ye min ye dɔrɔn kumaɲɔgɔnya ka nɔgɔya ko kɛ ɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ hakilinaw ka yira ɲɔgɔn na dusukun kan ta kɔfɛ parce que ni dusukun wulila ka kɛɲɛ ni hakilinaw ye a ka ca ala fɛ hakilinaw tɛ ɲɔgɔn ye nka ni dusu dara ka hakilinaw bila sanfɛ mɔgɔw ka teli ka ɲɔgɔn nasɔrɔ donc an b'o baara fɛnɛ na duguma fɛn qu'on appelle ça administrateur civil kɛlen k'u ka grève engagé an ye wulikajɔw kɛ préfet ni sous-préfet an ye wulikajɔw kɛ yan an n'u ye ɲɔgɔn ye u y'an jaabi an kumana a kɛra sababu ye ka caman bɔ kow la fɛn fonctionnaire des ADR ani fonctionnaire des collectivités olu fɛnɛ an n'u kumana o kelen senfɛ transporteur de bennes ni sotaramaw olu fɛnɛ ka ko wililen waati péage ko la an ye wulikajɔ caman kɛ an n'an ka équipe régionale de Bamako n bɛ profiter d'ailleurs ka Bamusa Touré ani a ka équipe vraiment k'u fo kosɛbɛ u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔw la an ye baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ala barika la an sera ka jaabiw sɔrɔ qu'on appelle ça commerçant détaillant wulilen sugukow la sugu kɛnɛw minnu ye feerela ni fɛn caman minnu ka kɛ donc an ye wulikajɔ kɛ o fɛnɛ la ala barika la an sera ka jaabiw sɔrɔ en tout cas ka kow nɔgɔya walasa ko tɔw bɛ ɲɛnabɔ gɛlɛya dɔw kun wulila Mali région dɔw kɔnɔ
population wula i wuli ka jɔ dɔw kɛ n tɛ fɛ ka tɔgɔ fɔ ka na u tun bɛ fɛ ka wale dɔw ta nka ala barika la an ser'u ma an n'u kumana an ye ɲɔgɔn faamu an donna u ni faama tɔw cɛ walasa bɛn bɛ se ka sɔrɔ ala barika la bɛn sera ka sɔrɔ ka kow mada donc baara caman bɛ yen minnu kɛra nka o tɛmɛnen kɔ fɛnɛ bɛnkan sɛbɛn minnu sɛbɛnna mali kɔnɔ n'o ye accord pour la paix et la réconciliation o waleyali siraw kan an ye baara caman boloda bon bibi in na an ye jateminɛ kɛ an yɛrɛw ka baara la parce que an bɛ baara min na baara in bɛ tali kɛ ministère caman ka baara de kɔnɔ ka da kan kɛlɛ bɛ sɔrɔ kun dɔ de la bon i bɛ taa sɔrɔ ni a ma kɛ jiko ye a bɛ kɛ dugukolo ko ye walima a bɛ kɛ danbe ko ye walima a bɛ kɛ diinɛ ko ye en tout cas a bɛ secteur dɔ kɔnɔ o secteur fana ministère dɔ de jɔlen don n'a ye donc an b'o de wele ko la transversalité de notre mission donc o kama a ka kan an ni gouvernement ka ministériso tɔw hakilinaw ka se ka fara ɲɔgɔn kan taabolow ka se ka ɲɔgɔnna sɔrɔ wa kuma ɲɔgɔnyaw ka sabati ani ɲɔgɔn cɛ walasa ni gɛlɛya dɔw wulila ka bɔ yen maa minnu ka ko kan ka kɛ ka ɲɔgɔn dafa k'a jaabi olu kana bali ka ɲɔgɔnna sɔrɔ donc an ye jateminɛ kɛ gouvernement yɛrɛ ka gafe dilannenw na bilasirali sira kan n'a bɛ wele ko politique publique ani plan d'action ani stratégie nationale an y'a 19 de fara ɲɔgɔn kan pardon 16 16 non 16 de fara ɲɔgɔn kan o 16 mun farala ɲɔgɔn kan an ye jateminɛ kɛ olu la k'a lajɛ hakilinaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cogo jumɛn bɛnɲɔgɔnya sabatili sira kan an sɔrɔla ka gafe dilan min bɛ an yɛrɛw ka baara taasiraw fɔ ka fɛɛrɛw fɔ ka jɔsenw fɔ n'an b'o wele ko schéma directeur o ye kuntena tilen ye min kan ka minɛ aw fɛ o schéma directeur exactement ayiwa an ye o faamu nka an b'a dɔn k'a fɔ nin baara in tɛ baara nɔgɔn ye an fɛnɛ b'a dɔn fana k'a fɔ i yɛrɛ fana dɔnniya dɔ b'i la i y'a fɔ i ka kuma kɔnɔ k'a fɔ maa minnu ye cakɛda in kɔnɔmaw ye maa lamɛnnenw don nka lamɛnni yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ an b'a dɔn k'a fɔ e yɛrɛ fɛnɛ hakili jagabɔw n'a fɔra ko ka jateminɛ kɛ k'i hakilinadaw di minnu sera k'i ye i ka bilasiraliw la yanni i ka nin jɔyɔrɔ in sɔrɔ olu tigilamaa caman y'a dɔn k'a fɔ i ka faamuya ka bon n'a fɔra ko e yɛrɛ bɛ jɔyɔrɔ min na bi baaraw minnu bolo dan bɛ n'i kan k'olu wale i bɛ se ka baara ninnu ɲɛfɔ an ye ɲɛfɔ cogo jumɛn na ayiwa baara ninnu ka ca mais ni défiw de défiw minnu kan ka relever c'est-à-dire que fɛn minnu bɛ yen ni olu bɛ se ka kɛ ko gɛlɛnw ye nka ni dɛsɛ man ka kɛ a la ni e ni malidenw y'u ka cɛsiri k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ayiwa bibi in na gɛlɛya caman bɛ mali kan nka gɛlɛya belebeleba 3 de bɛ yen an yɛrɛw ka jateminɛ la gɛlɛya fɔlɔ ye mun ye kɔrɔnfɛ kɛlɛ min b'a nɔfɛ depuis yɛrɛmahɔrɔnya tali waati fo ka se sisan ma o kɔrɔnfɛ kɛlɛ in sera hakɛ dɔ ma 2012 la jateminɛ caman yira la a wolola bɛnkan sɛbɛn in na bɛnkan sɛbɛn in kun ye jigiya ye k'a fɔ ko an bɛ se ka nin ko in ɲɛnabɔ kudayi cogo min nka ala y'a kɛ baara taabolo o y'a kɛ bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ donna gɛlɛya wɛrɛ kɔnɔ o gɛlɛya ye mun ye jamanadenw ka hakilina ma se ka bɛn kelen ma ka ɲɛsin bɛnkan sɛbɛn in ma dɔw ta kɛra ka d'a kan u m'a kɔnɔ kodɔn dɔw ta u y'a dɔn nka u m'a faamu dɔw fɛnɛ ta u sɔnnen t'a ma dɔw yɛrɛ fɛnɛ ta u y'a ye ko maa wɛrɛw bannen don a ma u tugura olu kɔ bon a ka kan o gɛlɛya ka wuli ka bɔ yen ka da kun jumɛn kan hali bi n'i y'a ta mali kɔnɔna na kɔrɔnfɛyan fan fɛ dugu caman bɛ yen yɔrɔ caman bɛ yen mali yɛrɛ gouvernement sigilen tɛ yen bon o ye degunba ye jamanadenw ma o ye degunba ye jamana ma pour que ninnu bɛɛ ka se ka ɲɛnabɔ fo bɛnkan sɛbɛn in ka waleya de bon o waleyali fɛnɛ kan ka kɛ ni hakilinaw ye jamanadenw ye mun faamu wa a faamuya kɛra kelen ye sɔn kɛra a ma a bɛ sɔrɔ ka waleya est-ce que an bɛ ka ɲɔgɔn faamu donc gɛlɛya caman de b'a la bi donc ne bolo o ye gɛlɛya fɔlɔ ye gɛlɛya min n'an kan ka fɛɛrɛ tigɛ k'a wuli ka bɔ yen a gɛlɛya filanan ye mun ye kɛlɛ kelen in kɔnɔna na jatigɛ wale kɛbagaw n'an b'u wele ko terroriste
olu kun ye sigiyɔrɔ sɔrɔ jamana camancɛ yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnya la Mopti région kɔnɔ o waati kɔnɔ u ye hakilina caman don denmisɛnninw kunna ani maa damadɔw kunna o hakilina ninnu ye temps sɔrɔ ka waati sɔrɔ ka kɔrɔbaya ka kɔgɔ fo ka na waleya hadamadenw jogo la bibi in na o wale jugu ninnu u bɔra u ni jamana ɲɛmaaw cɛ a nana kɛ mun ye a donna siyaw ni ɲɔgɔn cɛ siya kɔnɔmɔgɔw fɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛ bon o gɛlɛya sera hakɛ ma fo k'a fɔ ko jamana yɛrɛ ka bolofara minnu sigilen bɛ yɔrɔw la olu fɛnɛ y'u sɛnsɛn ka magɛrɛ yɔrɔ la u ka lakana bɛ se ka sabati yɔrɔ min ko ɲuman donc jamanadenw tora u kelenna kɛnɛ caman kan bon an filɛ camancɛ fanga min na a ka laɲini dɔw kun ye effectivement mɔgɔw ka segin fanga ka segin u ka segin jamana fan bɛɛ fɛ a baaraw bɛ sen na a fɛɛrɛw bɛ ka latigɛ bon an fana bɛ a fɛɛrɛw latigɛli la an ka mission kɔnɔna na bon o gɛlɛya a bɛ Mopti région na a bɛ Segu région na a bɛ k'i sɛnsɛn ka se Sikaso ni Kayi région fan fɛ ka tɛmɛ Kulukoro fɛ bon jamanadenw de bɛ ka don a la sigidala mɔgɔw de bɛ ka don a la a b'a ko gɛlɛya kojugu olu yɛrɛ de bɛ ka don hakilina in na bon a ka gɛlɛn kojugu ka da kan an ka finitigiw bɛ kɛlɛ la nka olu ka kɛlɛ dabɔra kɛnɛmamɔgɔw de kama ka kɛnɛma jugu kɛlɛ nka ka jamanaden yɛrɛ kɛlɛ a ka sigida kɔnɔ o ka gɛlɛn kojugu est-ce que i y'a faamu nka an b'o lahara de kɔnɔ nin waati in na bon ka tɛmɛ o kan i b'a ye k'a fɔ Kayi région fan fɛ gɛlɛya kura dɔ bɛ ka na gɛlɛya in ye fiɲɛ jugu de ye min bɛ ka na a fiɲɛ jugu n'i y'a poussière lajɛ i bɛ mun ye a la a gɔngɔn bɛ jɔnya ko de yira nka gɔngɔn in kɔfɛ fɛn mun bɛ yen o ye danbe sɔsɔ de ye o ye taabolo wuli de ye mais a sɔrɔla cogo di tunga kuntagalajan a bɛ na ni kɔlɔlɔ dɔw ye mɔgɔ caman taara tunga la ka denw sɔrɔ tunga la olu ka kɔrɔbaya ka tila ka denw sɔrɔ tunga la o den ninnu lamɔna ni hakilina dɔ ye ani yecogo dɔ ye ani danbe dɔ ye min ni an taw tɛ kelen fɔɲɔgɔnkɔw bɛ yen cogo min kosɛbɛ yecogo mana fɔ ɲɔgɔn kɔ danbew bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ni danbew fɔra ɲɔgɔn kɔ bon faamuyaliw tɛ kɛ kelen n'est-ce pas bon bibi in na mɔgɔ caman de bɛ yen minnu bɛ k'a fɔ jɔyɔrɔ min tun bɛ olu bangebagaw la duguw kɔnɔna na u jɛnnen tɛ n'a ye ka d'a kan bibi in na bɛɛ ye kelen bon an dun b'a fɔ tubabukan na la différence et l'inégalité ne sont pas les mêmes danfara min bɛ yen awɔ danfara ni damakɛɲɛbaliya tɛ kelen ye merci voilà danfara ani damakɛɲɛbaliya olu tɛ kelen an ka sigidaw bɛɛ la kow tila-tilalen don duw ni ɲɔgɔn cɛ kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn dɔ kalifan bɛ dɔ la dɔ wɛrɛ kalifan bɛ dɔ la nka fɛn dilannen don fɛnɛ kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ko kɛ ɲɔgɔnya kana tiɲɛ nka ni maa min ni e lamɔna mais e lamɔyɔrɔ janyana danbe anw ka danbe matarafa yɔrɔ la a ka ca ala fɛ pan bɛ kɛ fɛn caman kunna i ka faamuyali la bon ni pan kɛra fɛn caman kunna e bɛ fɛn dɔ ye cogo dɔ la ka da e bɛ yɔrɔ min na o ka ye cogo kan nka n'i donna danbe matarafa yɔrɔ kɔnɔ i bɛ sɔrɔ k'a ye k'a fɔ k'a ye cogow tɛ kelen nka k'a fɔ fɛnɛ k'a fɔ ko kow la tiɲɛni caman fɛnɛ yera sigidaw kɔnɔna na fili caman fɛnɛ kɛra sigidaw kɔnɔna na donc bibi in na o ye gɛlɛyaba de ye gɛlɛya min bɛ ka na Kayi région fan fɛ nka maraka jamana bɛɛ de don donc a ka kan an k'a kunbɛn yanni a ka taa ka bolodan kɛ nka min ka gɛlɛn kosɛbɛ a ka dɔn k'a fɔ ko jamana kɔnɔ bi n'i y'a ta Kayi fo Kidal ka taa Tawudini fo Sikaso tɔɔrɔ o tɔɔrɔ bɛ maliyɛnw kan a bɛɛ ye maliden ka tɔɔrɔ ye ka ɲɛsin maliden ma dunan ka tɔɔrɔ tɛ dɛ jamana wɛrɛ ka tɔɔrɔ tɛ dɛ jamanadenw
de bɛ wale jugu la ka ɲɛsin jamanaden tɔw ma an dun kan k'a faamu laɲini min bɛ bɛɛ la o ye hɛrɛ ye nka usine tɛ yen min bɛ hɛrɛ dilan o dugu tɛ yen ko hɛrɛ bɛ yɔrɔ min k'i bɛ taa a ta o wa sugu fana tɛ yen ko hɛrɛ dalen bɛ min na k'i bɛ taa san n'a tun bɛ yen mɔgɔ tɛ tɔɔrɔ hɛrɛ bɛ sɔrɔ mun na a bɛ sɔrɔ fɛn kelen de la i mɔgɔ ɲɔgɔn ka wale ɲuman ka ɲɛsin ma o de bɛ hɛrɛ lase e ni min ka kan n'o dir'i ma walima n'o fɔra i ye i bɛ nisɔndiya nka fɛn min bɛnnen t'i ma n'a fɔra i ma walima n'a kɛra i la i bɛ tɔɔrɔ tɔɔrɔ sɔrɔ cogo ani hɛrɛ sɔrɔ cogo o de ye nin ni bɛɛ ye bɛɛ gasi sigi ni bɛɛ ye bɛɛ bila i ka hakɛ minɛn kɔnɔ bonya ka don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn gasi sigi ka sabati mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a ka ca ala fɛ tɔɔrɔ bɛ dɔgɔya donc a ka kan bi kuma ka kɛ jamana kɔnɔ mɔgɔw fɛ kuma ka kɛ jamanadenw fɛ kuma ka kɛ anw bɛɛ fɛ an ka sɔn ka hɛrɛ sira ta an ka sɔn fɛnɛ ka jamana bila sanfɛ ka jamana don ba la ka an ɲɛsin jamana ka basigi siraw ma an ka bɔ wale jugu la ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma ka don wale ɲuman na ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma k'an ka bɔ wale jugu ɲɛsinnen na jamana ma ka don wale ɲuman ɲɛsinnen ma jamana ma parce que maa wɛrɛ tɛ hɛrɛ la nati jamana kɔnɔ ni malidenw tɛ dɛ wa maa wɛrɛ tɛ lakana ni sabati nati jamana kɔnɔ ni malidenw tɛ nka ni bɛɛ ko f'i ka hakilina fo i fɛla fo i ka yecogo jamana ka hɛrɛ sɔrɔ a bɛ gɛlɛya dɛ donc bi bi in na an kan bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ nin gɛlɛyaba saba minnu bɛ yen olu ka se ka kunbɛn fɔlɔfɔlɔ n'o ye kɔrɔnfɛta ye anw hakili la a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye mɔgɔw ka faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ bɛnkan sɛbɛn in n'a hakilinaw la ni fɛn b'a kɔnɔ min kan ka falen kumaɲɔgɔnya ni bɛnɲɔgɔnya la maliden bɛɛ ka jɛ k'olu falen ɲɔgɔn fɛ n'a kan ka falen ni fɛn yɛrɛ man ka falen an na malidenw bɛɛ ka jɛ ka sɔn o ma a ka waleya nka a mana kɛ cogo o cogo min kan ka kɛ o ka kɛ a ka se ka waleya bɛn ka sabati filanan n'o ye camancɛ yanfan ta ye fɛɛrɛw ka tigɛ walasa maramafɛn juguw ka bɔ mɔgɔw bolo bɛɛ wulilen don k'i jɔ k'a yɛrɛ lakana an ka bɔ o kɔnɔ an ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn lakana parce que maa kelen si tɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ se ka hɛrɛ lase a yɛrɛ ma mais n'an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan an bɛ se ka hɛrɛ lase bɛɛ kelen kelenna ma fo jamanadenw k'o faamu fo mɔgɔw k'o faamu donc an ye stratégie spécifique dɔ dilan o stratégie o fɛɛrɛ ninnu olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka mɔgɔw bɔ yɛrɛ lakana kɔnɔ k'u don ɲɔgɔn lakana kɔnɔ yɛrɛ lakana k'o bɔ yen ka na ni ɲɔgɔn lakana ye o fɛɛrɛ dɔɔni b'an ye o la walawala ta ayiwa n bɛ se ka min fɔ a la bi bi in na n y'a fɔ cogo min i bɛ taa sɔrɔ siya kelen kelenna bɛɛ n'a ka armée don yɔrɔ bɛɛ bɛ ka baara kɛ i yɛrɛ ye k'i yɛrɛ lakana o hukumu kɔnɔna na mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn kɔniya u yɛlɛmana ka kɛ ɲɔgɔn jugu ye alors que mɔgɔw ye ɲɔgɔn sigiɲɔgɔnmaw de ye ɲɔgɔn juguw tɛ o furuɲɔgɔnmaw de don juguw tɛ o ko kɛɲɔgɔnw de don juguw tɛ o maa sigiɲɔgɔn y'i lakanabaga de ye ka da kan tiɲɛni foyi tɛ se ka s'i ma k'a sɔrɔ a ma tɛmɛ i sigiɲɔgɔn fɛ sigiɲɔgɔnya kɔnɔna na danbew de sigira mɔgɔw kan ka ɲɔgɔn kɔlɔsi ka hinɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn gasi sigi ka ɲɔgɔn kungo kɛ ka ɲɔgɔn ka hɛrɛ kɛ ka ɲɔgɔn kɔ dilan bon olu bɛɛ ye fɛn dilannenw da ni ɲɔgɔn cɛ bi bi in na n'i ye bɛnkan sɛbɛn in ta n'a bɛ fɔ ko accord pour la paix et la réconciliation bɛnkan sɛbɛn y'a laɲini régionalisation hukumu kɔnɔna na lakana ka kalifa sigidalamɔgɔw ma n'o ye réforme du secteur de la sécurité o lakana kalifali sigidalamɔgɔw ma k'a kan ka waleya cogo di ko sigida kɔnɔ kulu o kulu bɛ yen walima siya o siya bɛ yen olu bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ k'i den di u ka fara ɲɔgɔn kan ka lakana sabati sigida kɔnɔ ɔ n'an farala ɲɔgɔn kan ka lakana sabati sigida kɔnɔ
e den b'a la ne den b'a la karisa den b'a la o bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka bin dɔ kan an tɛ se ɲɔgɔn ma an tɛ se ɲɔgɔn ma maintenant ko o kulu mana sigi ko ka kulu wɛrɛ sigi siya kelen kelenna bɛɛ ka maabaw olu ka bila a kɔnɔ sigida la denmisɛnninw kuntigi walima u ka lasigidenw olu ka bila a kɔnɔ musow kuntigi walima u ka lasigidenw olu ka bila a kɔnɔ diinɛmɔgɔw ni maaba tɔw minnu bɛ yen olu ka bila a kɔnɔ a bɛɛ ka place an ye kala fili ka maa mun sugandi o ka k'an ka ɲɛmaa ye o k'a bɛɛ diriger bon n'o kɛra an bɛ fara ɲɔgɔn kan de ka ɲɔgɔn lakana est ce que an bɛ ka ɲɔgɔn faamu bon o t'a fɛɛrɛ bannen ye dɛ n'an fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn lakana lakana bɛ kɛ mun kama walasa maaw ka se k'u ka yiriwa baaraw ɲɛ sɔrɔ ka ɲɛ o bɛ don hukumu jumɛn kɔnɔ o bɛ don mara hukumu de kɔnɔ ka d'a kan bɛnkan sɛbɛn y'a laɲini mara kɛbaaw ka surunya maradenw na mun na maa min kan ka fɛɛrɛ tigɛ ka e kungo ɲɛnabɔ n'o t'a dɔn yɛrɛ k'a fɔ ko e bɛ yen o bɛ se k'e kungo dɔn i tɛ kungo min dɔn e bɛ se k'o fɛɛrɛ tigɛ wa donc pour que jamanadenw ka laɲini ani jamana fɛɛrɛw waleyali olu ka tɛnku ni ɲɔgɔn ye fo k'a sɔrɔ mara kɛbagaw ka surun maradenw na walasa fɛɛrɛw tigɛli la u ni maradenw bɛ se ka kuma ta ɲɔgɔn da ka hakilinaw yira ɲɔgɔn na ka jateminɛw kɛ ɲɔgɔn bolo ka fɛɛrɛw tigɛ ɲɔgɔn bolo ka sɔrɔ k'u waleya k'u kɔlɔsi ɲɔgɔn fɛ donc o ye laɲini ba ye est ce que an bɛ ka ɲɔgɔn faamu bi bi in na maa caman bɛ walejugu ninnu na ka d'a kan u sigilen don u tɛ fɛn na dɔw yɛrɛ bɛ yen baara t'u bolo dɔw bɛ yen sɔrɔda t'u bolo dɔw fana bɛ yen nɔ u jatelen tɛ nka ni maaw farala ɲɔgɔn kan k'u yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ n'u ka sini ɲɛsigi ta ba la k'a ta bolo la ka jɛ k'a dilan ɲɔgɔn fɛ ka hakilinaw yira ɲɔgɔn na ɲɔgɔn fɛ bɛɛ bɛ occuper i yɛrɛ ka ko la bi bi in na n'i y'a ta mali région bɛɛ kɔnɔ mali commune bɛɛ kɔnɔ mɔgɔw sigilen don de ko état bɛna an développer nka état tɛ se ka mɔgɔ si développer diɲɛ kɔnɔ a ma kɛ yɔrɔ si jamanadenw état bɛ fɛɛrɛw de tigɛ walasa sigida kelen kelenna bɛɛ kɔnɔmɔgɔw ka wulikajɔw kɛ ka développement kɛ ka yiriwa kɛ u yɛrɛ ka yɔrɔ décentralisation bi bi in na n'an ye segu région ta n'an ye sikaso région ta n'an ye mopti ta n'an ye kidali ta n'an ye kayi ta n'an ye tawudeni ta bɛɛ kan ka wulikajɔ kɛ i ka région kɔnɔ ala ye mun de di an ma n'o bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ nafafɛn ye tile b'an bolo nka tile in bɛ se ka kɛ nafafɛn ye cogo di baji b'an bolo baji bɛ kɛ nafafɛn ye cogo di jiri dɔw b'an bolo a jiri dɔw bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ nafafɛn ye o bɛ sɔrɔ cogo di sigidalamɔgɔw ka sigi ala de ye nin d'an ma o ala de ye kɛnɛ in d'an ma ala de ye jiriw d'an ma dugu jukɔrɔ ko ani dugu sanfɛ ko ala de y'u bɛɛ d'an ma mais an ka sigi an ka miiri an ka jateminɛ kɛ an makow ye mun ye min b'an bolo o bɛ se ka bayɛlɛma cogo di ka mako ninnu ɲɛnabɔ fɛɛrɛ jumɛn kan ka tigɛ n'o kɛra état ka baara ye k'an madɛmɛ o de kama bɛnkan sɛbɛn b'a fɔ ko il faut faire des contrats plans état région pour aider les régions à structurer le développement donc k'u ka fɛɛrɛ jɔnjɔnw tigɛ jamana yɛrɛ bɛ se ka sigidaw madɛmɛ cogo min walasa u ka laɲiniw ka sabatili sira sɔrɔ maintenant n'o baaraw kɛra a ko fɛnɛ k'u ka fɛɛrɛ tigɛ ko n b'a fɔ impôt fiscalité fɔ cogo di voilà zali ka se ka a ka se ka dilan ka dama kɛɲɛ ni sigida yɛrɛ yiriwa n'a sɔrɔ siraw cogoya ma donc adapter la fiscalité à la structure économique de la collectivité. Ka zalew bɛrɛbɛn ni sigida yiriwa siraw ye. Exactement k'u bɛrɛbɛn ni sigida yiriwa siraw ye donc o fɛnɛ ye fɛn ye fɛn mun ɲininen don an fɛ a fɔra fɛnɛ ko sigida ɲɛmaw sigida tɔgɔla u bɛ se ka cakɛda dayɛlɛ ka kɛnyɛrɛ ye baarakɛyɔrɔ dayɛlɛ walima ka jɛ ni maa wɛrɛ ye o kɛra maa kelen ye o a kɛra maa caman ye o a kɛra sigidalamɔgɔ ye o a kɛra maa wɛrɛ ye o u n'a bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka cakɛda dayɛlɛ sɔrɔ bɛ se ka sɔrɔ min na yiriwa bɛ se ka sɔrɔ min na exemple mali gouvernement est actionnaire dans la BDM donc olu mana sɔrɔ fɛn fɛn kɛ pourcentage dɔ bɛ yen o ye gouvernement ta ye donc région ni communes bɛ se ka o wale
kelen kɛ walasa olu fana bɛ se ka sɔrɔ siraw sɔrɔ i m'a faamuya par exemple région dɔ bɛ se ka société minière dayɛlɛ sanubɔyɔrɔ ou bien dugu jukɔrɔ nafa sira dɔ bɔ dɔw bɛ se ka usine dɔ dayɛlɛ dɔw bɛ se ka banque dayɛlɛ wala ani dɔw bɛ se ka jɛ k'a kɛ olu bɛɛ ye fɛɛrɛw ye fɛɛrɛ minnu bɛ se k'a tɔ sigidaw la région kɔnɔna na sɔrɔ bɛ se ka kɛ n'o sɔrɔ kɛra o bɛ kɛ sababu ye ka fɛɛrɛw waleyali nɔgɔya est ce que an bɛ ka ɲɔgɔn faamu donc an bɛ fɛ ka mun kɛ o ye k'a teliya ka mɔgɔw bɔ yɛrɛ lakana kɔnɔ k'u bila ɲɔgɔn lakana kɔnɔ parce que n'a fɔra lakana maramafɛn ta ka mɔgɔ wɛrɛ bali a ka dankari farikolo la o dɔrɔn tɛ dɛ maa o maa n'i tɛ kɛnɛya sɔrɔ i ma lakana maa o maa ni siyɔrɔ t'i la i ma lakana maa o maa ni e tɛ se ka i den kalan e ma lakana o tɛ wa n'i tɛ se ka taa ka na i sagona yɔrɔ la ka sɔrɔ dan ma kari la i ma lakana donc lakana ye fɛn caman caman de ye n'i y'a ta ani yiriwa u tɛ bɔ ɲɔgɔn na u bɛɛ ye kelen ye i y'a faamuya voilà bon côté dɔ in na fɛnɛ fɛɛrɛ wɛrɛw bɛ ka tigɛ n'o ye jɔnyako ni a kɔkow ye donc fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ kumaɲɔgɔnyaw bɛ sen na an ye forum régional dɔ kɛ Kayi an ni Kayi gouverneur donc cercle bɛɛ tun b'a la ani association de la diaspora maliyɛn minnu bɛ kɔ kan o association bɛɛ tun b'a la bon an ye baara wɛrɛw kɛ bon fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ pour que o stratégie fana ka se ka sigi sen kan ni ala sɔnna ayiwa an ka kurun sera siɲɛ kan waati bolodale nɔgɔyara a kun ka d'an ye an ka tɛmɛ n'a ye nka baara n'a cogoya don n'o tɛ n b'a dɔn k'a fɔ nafa caman bɛ sɔrɔ nin ɲɛfɔli ninnu na an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn an bisimilali la n da m'a la k'a fɔ ala barika la an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ wɛrɛ kan hali bi ka se ka ɲɛfɔli kɛ malidenw cɛ bɛ ne kun kan an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn an b'a da o tulo kan k'a fɔ an ni maa min kun bɛ ɲɔgɔn bolo bi o ye Mahamadu Juwara cakɛda min bɛ yen ni anu dulon bɛ minisiriso la minisiriso min ɲɛsin bɛ cɛ bɛɛ ni mɔ ministère de la réconciliation nationale o cakɛda ɲɛma don mission d'appui à la réconciliation nationale a coro ɲɔgɔn kɔnɔ ye mardi bi an wulila ka se a mɔ ka cakɛda in dɔn a sigikun ye mun ye baaraw minnu fɛnɛ kɛra a fɛ ani don nataw la baaraw minnu fɛnɛ bolo dan bɛ cakɛda in fɛ an sera ka minnu sɔrɔ ka bɔ a yɔrɔ o de bɛnna nin mɔ ka bɛn ni nin man ye k'aw fo ka waleɲuman dɔn Sherifila TV kanubaw minnu kun bɛ k'an lajɛ an bɛ aw fo interview la semaine dɔgɔkun sigi dɔgɔkun baro a bɛ kun jɛ nin yɔrɔ in de la a k'an bɛn dɔgɔkun sigi wɛrɛ kɛnɛ kan n'Ala ka